kuranɛ de bi an bolo su in na sura dɔ b'a kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko suratul ikilasi ni o ye kul huwa Allahu sura ye alimami n y'a f'i ye gɛlɛya o gɛlɛya bi adamadenya kɔnɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bi adamadenya kɔnɔ dekun o dekun bi adamadenya kɔnɔ masiba o masiba bi adamadenya kɔnɔ a bɛɛ solution ye kuranɛ ye bilahi nka anw ye kuranɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye k'an ɲɛsin somaw ma k'an ɲɛsin bolitigiw ma k'an ɲɛsin kɔrɔtibonnaw ma k'an ɲɛsin mori kafiriw ma minnu bɛ sitanɛ baara kɛ anw ye alimami a bɛɛ ye nkalon ye bilahi wa aw k'a dɔn garibukɛ in nana de ka aw dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ ani dekun ni kamanagan kɔnɔ o la alimami ne bɛ fantanw wele ne bɛ yatimɛw wele ne bɛ miskinaw wele ala kama n'i ye nin audio ninnu sɔrɔ a partager fantanw ka bɔ a kalama miskinaw ka bɔ a kalama yatimɛw ka bɔ a kalama muso cɛsabaatɔw ka bɔ a kalama ala tɔɔrɔ bɛ maa minnu kan olu ka se ka audio ninnu lamɛn ka bɔ dekun ni tɔɔrɔ ani kamanagan kɔnɔ dɔnni nana mɔgɔw dɛmɛni kama mais dɔnni mana mɔgɔw nɛgɛni kama dɔnni mana mɔgɔw jafali kama dɔnni mana adamadenw tɔɲɔni kama mais n'i y'an ka bi dɔnnibagaw ta k'a lajɛ kun foyi t'u la fo ka mɔgɔw tɔɲɔ k'u ka nafolo minɛ k'a dun k'u ka wari minɛ k'a dun nkalon kan k'a sɔrɔ dɔnni t'u la bilahi arajow lamɛn telew lajɛ réseaux lajɛ a bɛɛ tiɲɛnen don min mana wuli k'ale ye karamɔgɔ ye min mana wuli ko gara marabu international mais a bɛɛ ye nkalon ye bilahi alimami kuma in bɛ faamuya n ko kuranɛ de bi an bolo su in na aw boli bɛ kuranɛ min ye ni ka don somaw kan Konate bɛna kuma kuranɛ sura dɔ kan sisan e maa min bɛ taama na e bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ baara o baara la hali n'i ti baara la ni audio in n'i y'a lamɛn k'a ta ka baara kɛ n'a ye ngali na ala bonya na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala bɛ bɔda dɔ d'i ma alimami kuranɛ ta ye tiɲɛ ye bilahi o de kama ne ye wulibali dɔ d'i ma diɲɛ bɛɛ ne y'a fɔ danfɛn tɛ yen min b'a wuli bilahi ka nafolo baara kɛ direct ni kuranɛ ye ala kotako foyi t'a la ala tanama ko t'a la ka nafolo baara kɛ ka garizigɛ sɔrɔ i ka denmisɛnniya kɔnɔ i ka funakɛniya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma maa si tɔɲɔ k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ si gasi la k'a sɔrɔ i ma don bolitigi fɛ k'a sɔrɔ i ma don soma kafiri fɛ k'a sɔrɔ i ma don mori sitanɛ fɛ alimami n y'a f'i ye ma baara jɛlen kɛ i ye ni kuranɛ jɛlen 30,000 dɔrɔn de don mais i bi 30,000 kilancɛ sara 15,000 ani ka sɛsɔngɔ 1,000 ani 800 alimami nin ye nɔgɔya dan ye dɛ an bɛ baara kɛ n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ye ka délai d'i ma baara ɲɛnen kɔfɛ alimami i b'i ka wari tɔ sara ni ma kusa e ka don mori jugu kan wa ni ma kusa e ka don soma jugu kan wa ni ma don e ka don mori kafiri min bɛ sitanɛ baara kɛ e k'i si tigɛ ni ma kusa e ka don o kan wa garibukɛ in t'i nɛgɛ ne t'i jafa ne t'i foyi fɔ i ye n t'i min dɔn a ye segin kuranɛ ma a ye baara kɛ ni kuranɛ ye karamɔgɔw aw ka hɛrɛ b'o de la dɛ bilahi nka ni aw ye kuranɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ni aw ye kuranɛ bila aw kɔ aw mago bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la aw mago bɛ ala ka dɛmɛ fɛn o fɛn na bilahi ala t'a di aw ma sabu aw ye ala ka kumakan fili aw kɔfɛ bilahi yarabi ala k'an sago di an ma silamɛya tiɲɛ ala k'a dɛmɛ tiɲɛ y'i dɛmɛ ni ala k'a se di an ma tiɲɛ y'i dɛmɛ ni tiɲɛ ni se o se tɛ a tiɲɛ ni fanga o fanga tɛ yarabi ala k'o di an bɛɛ ma ala k'o k'an ye alaya bonya kama sɔli ala rasuli alimami n y'a f'i ye n bɛ sura dɔ kɛrɛnkɛrɛn sisan kuranɛ kɔnɔ suratul ikilasi a ye diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ ɲininka ni n ko n ko suratul ikilasi kan a y'a jira diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ la n'a wulila ne bɛ taa lahara n tɛ ala tɔgɔ di aw ma tun alimami kuma in bɛ faamuya garibukɛ in tɛ aw nɛgɛ bilahi wa ne tɛ aw jafa ne ni feerelen don aw dɛmɛni kama ni ne bɛ kuma aw ye a y'a kɛ ala kama fayida min bɛ di aw ma Konate fɛ a y'a ta a ka baara kɛ n'a ye aw ka hɛrɛ b'o de la diɲɛ kɔnɔ ani lahara o la alimami suratul ikilasi maa min bɛ yen e taala jamana jan na walima i bɛ baara ɲini na walima i bɛ garizigɛ ɲini na i bɛ nafolo ɲini na i kɔrɔlen don i ka denbaya dahirimɛ na
Almami ayi sigi kuranɛ ma suratul ikilasi a ta i ka baara kɛ n'a ye nka baara bɛ kɛ cogo di Konate bɛna d'i ma sisan jɔ mori 1000 kan n'a wulila n tɛ Ala tɔgɔ di aw ma tun kuma in bɛ faamuya o la n bɛ nin yɔrɔnin basigi k'a di lamɛnbagaw ma ko lajɛlenya kama yɛlɛsa u k'a faamu ka baara kɛ n'a ye kuma in bɛ faamuya o la alimami kulu huwa Allahu ahadun i b'i jija su fɛ i bɛ su dɔ kɛrɛnkɛrɛn suw cɛ la i bɛ seliji sanuma dɔ ta n'i ye seliji ta don i ka so kɔnɔ maa si ɲɛ kana da i ka baara in kɛtɔ alimami arakan 2 seli arakan fɔlɔ la fatiha kalannen kɔfɛ kulu huwa Allahu kalan siɲɛ 3 arakan 2nan fatiha kalannen kɔfɛ kulu huwa Allahu kalan siɲɛ 3 alimami n'i taara tenduru laban na n'i ye kulu huwa Allahu kalan n'i sera sɔmadu yɔrɔ la hami min b'i la o don sɔmadu in kɔnɔ i k'i ten wuli yanni i ka kulu huwa Allahu tɔ dafa i k'i ten wuli ka bɔ dugu la i ka tahiya kalan n'i ye tahiya kalan salamu bila i kini fɛ i k'a bila numan fɛ alimami dugawu min ka di i yɛrɛ ye o kalan i k'o d'a kan o la ni dugu jɛla yanni i ka kuma mɔgɔw fɛ nin ka gɛlɛn maa caman ma dɛ mais segereba de ditɔ filɛ i ma n'a taala k'i dan n balimakɛ n balimamuso i bɛ diɲɛ yaala kɔrɔ ni tilebin i tɛ nin ɲɔgɔnna sɔrɔ alimami ni dugu jɛla yanni i ka kuma mɔgɔw fɛ kulu huwa Allahu kala tuguni siɲɛ 3 n'i bɛ bɔ i ka du da fɛ i ka bɔ ni nginize ye ɲɔ kilo 2 san walima malo kilo 2 san i ka taa di fantan dɛsɛbaatɔ dɔ ma nkali na Ala bonya na tile 3 alimami Ala bɛ boda dɔ dayɛlɛ e bilahi ko i faamu ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama sɔli ala rasuli karamɔgɔ bɛ min dogo aw la sadiri ne ma dege o la ne b'a di aw ma de kelen kelen ni k'a walawala ne y'a f'i ye Konate ka kalandenw dama tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bi ne lamɛn ka baara kɛ ni ka fayidaw ye bilahi e yɛrɛ bɛ kɛ mori ye i sigiyɔrɔ la kuma in bɛ faamuya o la maa min mako bɛ nafolo karabali la k'a sɔrɔ i ka denmisɛnniya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma don bolitigi kan i ma don somakɛ kan i ma don mori setanɛ kan alimami n y'a f'i ye an bɛ baara kɛ 33,000 ani sɛ jɛma den 3 mais i bɛ 15,000 sara ani ka sɛ sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ ni kuranɛ jɛlen ye ni tɔgɔ ni ba tɔgɔ ye Ala tanama ko foyi t'a la baara ɲɛnen kɔfɛ alimami i ka wari tɔ sara i se mana kɛ bonya min ye ka fara o kan o di an ma a banna baara in bɛ kɛ nin cogoya la hakili la nin tɛ kunfɛ baara ye wa nin tɛ baara gɛlɛn ye o la diɲɛlatigɛ sigilen don sababu kan ni maa min nana sababu la alimami i ka diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya dɛ nka ni e bana sababu la fo ka t'i sa i tigɛ fɛn ye kuma in bɛ faamuya o la hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasuli nka yanni n ka bɔ kuma kɔnɔ alimami m'a ɲini lamɛnbaga bɛɛ fɛ maa o maa tulo bɛ na nin waati in na bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan an bɛna dugawu kalan sisan maa minnu tulo bɛ an na nin waati in na bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan ni k'i ka hami jira daliba masa la Ala bɛ hami ninnu dilan koyi o la ne badenw a y'a tigɛ jan an bɛ dugawu kalan dugawu min ka bon ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o la i tigɛ jan n balimakɛ n balimamuso أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kanyini ala fe mao mayin duoy mu anyedala yerabbi ala kabbeka hamigla salli ala mustafa haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aw denge anaw balmata anaw ka garibu ke mangado ni oyi Mali Kunate sigoro be mi Bamako ma otuma obina numéro sɛbɛli photo sanfɛ mami mana an wele numéro sɛbɛli nunu na o ni an bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ i mako b'a la ka baara kɛ i ye k'i to i sigiyɔrɔ la i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier ka baara k'i ye ni ala tɔgɔ sanuma ye k'a sɔrɔ i ma don ala tanamaku la i ma don bolitigi fɛ i ma don somajugu fɛ alimami ni encore ni numéro yi ni ala ka jɛ i n'a mi ɲɔgɔn sɔrɔ hakɛto bɛ kuma kan salli ala rasul.